عام الجديد فليقف كل منا مع نفسه محاسبا ماذا أسلفت في عام الماضي أو في عامها الماضي، فإن كان خيرا ازداد وإن يك غير ذلك أقلع وأناب. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: ارتهلت الدنيا مدبرة وارتهلت الآخرة مقبلة ولكل منهما بنون، فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا، فإن اليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل. ambe alafo amba wali mandon ka barkada masami nale shuni kleke fongo nyogonya fenyi mauye mamunumbu sigi kumiri katashi ka klaka ala wali mandon ambe alafo ka wali mandon ka lu taala barkada ala miye kleke onye yele bon fenyi ka kalo ko ken noroi ambi sereya ka dengeneya ko bato masa shiti muni bato ka kanci yela ke kala fana kara masabalo taalai akelendo Allah ala bela kanya nyogonte ala la foila wa matachina ki kunan goya mami yedore bato ko fara alaka flanka foya fitini na kuma ba alaka mbele jiren kishi ka bwama ambe sereya ko kura ka dengeneya masabalo taalai chide unafsamantici amma chide mi nana ka danayai chide mi nana na kalla se chugo nyomai chide mi hala jugu sonai kumata niuma no de ala kiraba muhammadu sallallahu alaihi wasallam ma yekuna je soro ma mi kira ala kira kanumbayi ma yesana yele soro ma mi sona ki senda ni che belebele senda noka yani kasayachi ambayi ni masabala fa ala kan fara ala ka chide kanumbauka kanum mimbe no be ana ala ka chaman jidi ola anduskun alaka kishini nema chama bayi anaka sodunge sanuma anaka sahaba belebelew munu malaka chiden janfa majigu kono yare munu makalake kalaka chiden wogashi aka sokono mati kuka dogoya masera o sahaba belebele munu be nu temena ani mamunu isenda ni makofole nu senda nola ni nyuma nyayi fokata se wuli duma ambayi ni masabala fe o jon kunandiu alaka nene o bele jelenye ala ambade alislame wanga siralan ramade kabara bunyana chogo bara chara chogo asubazi madde togo ko taqwallah ala nyesranye no yije ika bara janya ka tushe ka bakolola ala magotala kada kabara be posrone ala nyesranye ika so mana janya mogo nyebe sanfela de la karsa ka so nyana de so mana janya mogo bu kun legelege ka laje nga feminya to ni jamjambani seraka sigi ka mentoni o yesubazimandi ni subazimanyumanti hali sankulukulu kamba bi o adamadin ka bara yo misaladi imana bara bilibili ke ka bara jamjanke chugo bara be sigi feminka no de ala nyesrenye noti ka bara la ala makutala ambayi ni masabala fe ala kambe jide ala nyesrenye nyumana anka here bode la jena ala nyesrenye nyuma anga here bode la kiyama ma bone nani mami jajjora ala nye ala ko mun ka dabla yoke ala ko mun ka kay bolla ka boy ala makoto tigila maka fen itogo manaka sugi ijamu manaka sugi ala be femi nyini ve wayale ala nyesrenye di ika bato bebe kleka yele udika amba yini masabala fe ala kanka nyesrenye jombayi ambadi alislamu kleka boli yanaka bini tashidu hakilimawi kalo ka joli yanaka sali tashidu wajulu kandu miriyadu hakilimawi wasando bina obita sangura were fene bina adamaden do be nisoja nga do fene sigilendo nu ka hakilina tay ala son al karaka hijra sallallahu alaihi wasallam samba kele kemenani binani saba ni bi borala anto yetuguni obe bambi nala isinirana samba kele kemenani binani aninani o kle de bebo ankuna ni islam ya sanyi ala yemunjo onye machamambi hijra mina santa tofle samba kele kemenani binani saba adugu jera machamanyana
ma tile ma bin k'o tugu to dugukolo sanfɛ olu bɛ dugukolo kɔrɔ a dugu bɛ jɛ waati min caman bɛ kɛnɛya la nka tile bintɔ filɛ nin o y'a sɔrɔ olu caman dan b'u tɔn kan u bɛ banabaatɔ dilan na ni maa dɔ ma ɲɛ u ma u tɛ dumuni kɛ u tɛ ji min e min bɛ kɛnɛya la i bɛ ala fo ni jumɛn ye e min bɛ kɛnɛya la i b'i sigi k'i ka baaraw jateminɛ ni fɛn jumɛn ye nin ye ala ka masaya de ala ka bonya de ye nin ye ala ka senkɔ la k'a ta k'a di anw ma an minnu bɛ yen k'a fɔ k'an ye adamadenw ye ala ka danfɛnw anw y'o de ye sankɔrɔ nin y'a tali fo kiyamasa n'a ye ɲɔgɔn ye n'o tɛ diɲɛ kɔni tɛ tuguni sankɔrɔ nin y'ale ka dɛbɛ melekɛli ye fo kiyama n'o tɛ o dɛbɛ tɛ walawala tuguni o tɛ foni ka bɔ ɲɔgɔn na ni ala ye maa min ka arijinɛ dunke alhamdulillah i na taga ni baro fɔ ye jahanamadenw fana bɛ baro kɛ dɛ nka baro duman de tɛ ka d'a kan i bɛ baro la tasuma b'i kan i bɛ baro la busan b'i kan i bɛ baro la bagaji b'i kan o baro tɛ baro duman ye nka arijinɛ kɔnɔdenw bɛ baro kɛ diɲɛ aw ye minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ k'aw to arijinɛ kɔnɔna la a b'a baro kɛ o de kama an b'a mɛn an ka kuma donsow da kuma dɔ la an bɛ se k'a kɛ forobafili walima diinɛ kow t'o dɔn o de b'i bila fɔli la k'a y'a to an ka baro kɛ ko baro tɛ kiyama a y'a to an ka sunu kɛ sunu tɛ kiyama baro bɛ kiyama dɛ baro bɛ arijinɛ kɔnɔ dɛ arijinɛ kɔnɔdenw ka baro cogo yɛrɛ fɔra an ye ala fɛ kuranɛ kɔnɔ wa ala ka ciden fana y'a fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam baro bɛ yen jahanama kɔnɔdenw bɛ ɲɔgɔn ɲininka mɛ baro damun ta tɛ aw mana don arijinɛ kɔnɔ o de ye baro ye an b'a ɲini masaba ala fɛ arijinɛ a camancɛ n'a sanfɛla n'o ye firidawusu ye ala k'an bɛɛ lajɛlen garijɛgɛ don a la an baden alisilamɛw sankɔrɔ a tile binna a kalo a sara a san nin ye a yɛlɛmalen ye a taara dɛ wa nin y'a taatɔ ye ni maa caman ka alabato ye a taatɔ filɛ ni caman fana ka jurumu ye fo ni tubira joona dɛ n'o tɛ a tile bintɔ filɛ dɛ i ye baara min k'a kɔnɔ o de bɛna jateminɛ i ye senkola min k'a kɔnɔ alako la o de bɛna jateminɛ i dɛsɛra fɛn min fana na ala bato cogo ɲuman na o de bɛna jateminɛ kɔntorɔndi kɛ don belebele bɛ yen mun ni diɲɛ ta tɛ kelen ye n'o de ye alaw ta ala ɲɛkɔrɔ ye a taatɔ filɛ badara ali radiyallahu anhu a y'i kanto a ka kumakan dɔ la a ko i ka dɔn k'a fɔ diɲɛ nin y'a kɔ donnen ye a taara a y'a labɛn ka ka yɛlɛn ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan ko diɲɛ taara san yɛlɛma dɔ la a ka kuma don kiyama fana y'a labɛn mɛ kiyama y'i ɲɛsin diɲɛ y'a ka so labɛn k'o tatɔ don kiyama y'a ka so labɛn o natɔ don nka kiyama ni diɲɛ ko den b'a bɛɛ bolo diɲɛ den bɛ yen kiyama den bɛ yen badara ale ka kuma don ko diɲɛ den bɛ yen kiyama den bɛ yen k'an k'an jija an ka kɛ kiyama den ye an kana kɛ diɲɛ den ye ko bi ye baara dɔ ye sini o de ye kɔnte bɔ ye parce que baara bɛ kɛ yan kɔnte bɔ tɛ yan kiyama baara tɛ yen mɛ kɔnte bɔ de bɛ yen saji nin y'a ka kuma ka ye alhakim badara ali kuma dɔw bɛ fɔ alakira ka sahabaw fɛ kuma dɔ la ni min hakili sigi a fɛ a bɛ k'i ɲɛna ko hadisa kuma yɛrɛ poids giriya min b'a la cɛɲa min b'a la kuma yɛrɛ jɔyɔrɔ min b'a la diinɛ na ni société yi kuma dɔ la a bɛ k'i ɲɛna ko hadisa dɔ ka sɔrɔ hadisa tɛ e ka nin kumakan ɲuman b'a lajɛ parce que n'a fɔra ko kiyama nana kaban a kɔrɔ de hakili ma k'i janto i yɛrɛ la ani saya de ka sɔrɔ n'a fɔra ko san yɛlɛmara an bɛɛ bɛ pressé kalo sara bɛɛ bɛ pressé maa fɛn fɛn bɛ kalo la baara la ko i sara gulonnen bɛ kalo la ni kalo tɔ tora tile fila i bɛ nisɔndiya ko kalo sara munna i hakili b'i ka sara de la i k'a sɔrɔ ja o kalo min b'a ka sa o b'a ka dɔ tigɛ ka bɔ i si la n'e kun ɲɛ b'i si la i tɛ pressé i tɛ nisɔndiya ni ka kalo ka saya ye nka i pressera munna fɛn min bɛna d'i ma kalo sa la o de ye nisɔndiya o de y'i la pressé o ye diɲɛ ta ye kiyama mun b'i ɲɛ ye i t'o dɔn fiyewu badara ali ka kuma filɛ diɲɛ a y'a kɔ don a taara kiyama a y'a ɲɛsin a bɛ kana o kɔrɔ adamaden ka surun kiyama de la ka tɛmɛ diɲɛ na hali n'o y'a sɔrɔ an bɛ diɲɛ kɔnɔ ale ka kumakan ye nin de ye wa k'an k'an jija an ka kɛ kiyamadenw ye an kana kɛ diɲɛden ye dɔnnikɛlaw ko fɛn bɛɛ ka ɲi a den ma fo n'a kɛra diɲɛ ye hali hakili tɛ fɛn minnu na o bɛ hinɛ o den na waraba de ye k'a kɔrɔbɔ k'i bɛ taa den ta misi jigin tantanni i ma gɛrɛ a den na hali sɛ min bɛ yen ni ɲin t'a da nka a dawolo n'a sɔnni
a den fitininw b'a nɔfɛ kuma min ni girinna k'i bɛ d'a kan sɛ bɛ mun kɛ la a lajɛ ba bɛɛ ka ɲi a den ma fo n'a kɛra diɲɛ ye diɲɛ de ka jugu a den ma ka tɛmɛ ba bɛɛ kan hali yɛrɛ b'a faamu n'a fɔra maa fɛn fɛn ma ko karisa kɛra diɲɛ den ye o kɔrɔ a kɛra faden sago ye diɲɛ den don o kɔrɔ adamadenya taara k'a da diɲɛ den don silamɛya taara k'a da diɲɛ den don maa sɛbɛw bɛ wele kɛnɛ min kan ale tɛ wele o kɛnɛ kan parce que a kɛra diɲɛ den ye ali ko an k'an jija an ka kɛ kiyamaden ye n'a fɔra a karisa kɛra ala batola ye kiyamaden don a sɔnna ala ye a b'a ala kira nɔfɛ kiyamaden don mais i kɛra diɲɛ den ye o kɔrɔ ye tugura sitɛnɛ de nɔfɛ diɲɛ denya man ɲi ala kira ye misaliya dɔ di sallallahu alaihi wasallam walima dɔɔni donkɛ dɔ ka kumakan diɲɛ den misaliya bɛ cogo min i n'a fɔ n'i ye muso dɔ ye e yɛrɛ maa bɛ muso min ka fɔ i tɛ tɛmɛ a la muso yɛrɛ dancogo la a ka cɛɲa la dawula min b'a la o muso ɲumanba dɔ i ɲɛ dara a kan i y'a ɲini muso fɛ i bɛ fɛ k'a furu de a ko baasi si t'a la ne yɛrɛ bɛ furu cɛ ɲini de la nka furu waati selen muso y'a f'i ye ko fɛn dɔ bɛ ne ka ko la i t'a dɔn dɛ n b'o f'i ye n t'i janfa ko ye mun ye e ko i bɛ ne furu n diyara i ye mɛ ne cɛ fɔlɔ t'i ye n cɛ filanan t'i ye e bɛna kɛ ne cɛ sabanan de e cɛ fɔlɔ dun ko n y'o faga filanan dun n y'o fana faga ko ni saya nege b'e la sa i b'ale furu i na kɛ su sabanan ye n'i ye nin faamu ko diɲɛ bɛ ten diɲɛ ma hɛrɛ si da den kan ni bɔnɛ ni balawu tɛ ali ka ladilikan don sankura o mun natɔ don sankɔrɔ o mun tatɔ don ko adamaden bɛɛ k'i sigi ni hakili ye ka tila k'i ka alako jateminɛ ko ka da kan an bɛ so min kɔnɔ marasali so don an bɛ so min kɔnɔ don bɛ so tɛ an bɛ so min kɔnɔ an bɛ tɛmɛ de an si tɛ to yen an bɛ tɛmɛ kɛlen bɛ komi taamaden i nana se yiri suma dɔ kɔrɔ i sigi wɔsiji min b'i la o ka ja n'o jara e yɛrɛ b'a dɔn ko nin t'i taa yɔrɔ ye i to yɔrɔ tɛ i tɛmɛtɔ la don i bɛna taga di n'i ye nin faamu kan nana diɲɛ kɔnɔ nin cogo kelen bɛɛ de la an b'a ɲini ala fɛ sankɔrɔ min bɛ ka kun da ka ala ka kɛ hɛrɛ san y'an ma sankɔrɔ min n'a tatɔ filɛ ala ta'ala ka nin k'an ka jurumu yafa san ye ka tila k'a kɛ jurumu ban san ye nin ka taa n'an ka jurumu bɛɛ ye ani masaba ala ta'ala cɛ la o ka diya an baden alisilamɛw san min n'an filɛ kɔnɔ a juma laban de ye bi ye n'o ye alakira ka hijira sallallahu alaihi wasallam san 1443 a juma laban o ye bi ye o bɛ mun yira an na nin tigɛra ka bɔ an si la an b'a fɔ dɔ farala karisa si kan dɔ farala karisa si kan dɔ ba ka bɔ a la mɛ anw t'a ye anw ka yecogo ani mun y'an dan yecogo kelen tɛ kabini mana diɲɛ na ala ko i dan ye san 60 de i tɛ tɛmɛ o kan 60 o 60 don o don ni tile bɔra ka bin a bila i kunna tile kelen de bɔra 60 la mɛ an bɛ nisɔndiya a b'a ka kɔrɔbaya dɛ dɔ b'a ka fara si kan ni kalo dɔ daminɛra k'o sa kalo kelen bɔra i ka san 60 la mɛ diɲɛ mɔgɔw b'a ye ko dɔ de b'a ka fara i si kan san dɔ daminɛra o sara san wɛrɛ daminɛra o sara a yɛrɛ b'a ko a b'a ka si sɔrɔ a ye dɔɔnin sɔrɔ munna a b'a ka kɔrɔ ka taa fɛ mɛ n'i ye yecogo lajɛ dɔ de b'a ka bɔ a la ka taga fɛ ko dɔnbaw ka kuma ye nin de ye nin de fana ni alakira ta bɛ taga sallallahu alaihi wasallam juma laban o ye nin an k'a bila an kunna fɔ kiyama n'o tɛ juma fɛn fɛn tɛmɛna ni san kɔnɔ an ɲɛ tɛna da si kan tuguni a filanan ye mun ye an ka dɔn k'a fɔ ko san yɛlɛma min b'an bolo nin dɔ dɛ 31 tɛ an ka san yɛlɛma ye mɔgɔ kana o nɛgɛn dɛ 31 tɛ silamɛw ka san yɛlɛma ye a t'a la fiyewu san yɛlɛma min b'an bolo de ye nin an bɛ san kalo laban min na n'o ye hiji kalo ye fɔ cogo wɛrɛ la seliba kalo o kalo de ye silamɛ san kalo laban ye n'ale sara kalo fɔlɔ min bɛ yen n'an b'a fɔ ko ye silamɛ kalo fɔlɔ ye o de ye muharamu ye n'an b'a fɔ a ma ko jɔ minɛ o de y'an ka san kalo fɔlɔ ye denmisɛnw ka nin faamu an ka dɔn k'a fɔ ko ayiwa fɛn wɛrɛ de bɛ kunkolo kɔnɔ mun ni diinɛ ka faamuya tɛ kelen ye mun ni alakira ka tagasira tɛ kelen ye sallallahu alaihi wasallam kira ka tagasira la nin de ye silamɛ san kalo laban ye wa ni mun tatɔ filɛ bi nin de ye san yɛlɛma ye sankura daminɛ o de ye nin dugusɛjɛ ye anw kan ka nisɔndiya n'o de ye ka da ka nin y'an ka kalo ye ka da ka nin y'an ka sa ye ka da ka an bɛ ka mun ladege n'o ye kiraba muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam a ma san 2 yira a kɔmɔgɔw la san 1 o san 1 de ye nin n'a bɛ fɔ a ma ko amul hijiri
ni da anga sayende do werata de am bekan ka don ni de sayele mai adu saje o ye san don foloy aflana ni san kan ka an hakili jigi dum bilbili do la salamiyala alakra alayhi salatu wassalam ana tirike no ya bokar sirki tirike mimma tiri janfa o tirike o de ni alakra alayhi salatu wassalam ay mufa bokar sirki titrila ni bonyala ntisa badon ka de la ka nyona famo de la ka kuma do fiye ngoda chaman kumbe boso la ka misri sekere beni dondadu alakra ka misri nkambo de sallallahu alaihi wasallam ibe boy ka bolomoloni fe doro ibe nyeshida doma ibe bo bolomoloni fe ibe nyeshida doma beni donda kundo koro ko misri fambe kunye dai sahabi sala karama wati min ali salatu wasalam ako sahaba uma ko misri da fitini fenfembe aba begre fona kara da bilibili bawyi nga ka boy ka duda fe doro ki nyeshida doma ay da begre fona kara da kele o da kele jonka dai ko boga sirki kada ayu toyi akana magawla akanu metemene ka chani alaka chidin kanu sallallahu alaihi wasallam alakra finiya kan wa alakra fe kasobe ke alakra kanu ya alaihi salatu wasalam alakra be bo makka domine ki kunda madina ka ani mami kumi nyom fe o ya bugal sirki de na la yimaganta galla no yi akulu jamba be makai ba fama ko jabalu sawr tagay wo min ba chamanche la o de garu sawr ebi to duguma ka adama de on kono ni namade telma kuluka ja erbi sigi ki miri jolim bi miri adama de on be yeleni na chogoti on yere ka bi wati sirabala akulu jamjam fla be sirabala bi jabalu nur qur'ane aya jigina la kraka kulumi na ali salatu wasalam ani jabalu sawr alaka chidena boga sirgi dugora kulumi wola yanu kabo kasrata ni jugu kumbu nofe ashite kulusurumani abe kulu jamjande kaye ninche aka ka demba ya tui ka kan nan folo tui ka barada tui awati makan nan folo batigi dode kunya bogar sirki ka jabulu fembe ko ka tukala ka chide no fe be sayoromi ne fene be ka shuyi me Allah taala ya doaye de o bonya kambe qur'ane ko na forani ndey o kera la ka cidin ka hijira de la ka bo makka ka taga madina anyire ka san to ko dara o de la ko amul hijri ka foko ala kera ka hijira san aboli min kera makka ka taga madina asabana nin kalo kan ki bla ika muhasabatu nafsike wala ire evaluer commerçant be mun foko inventaire san kono ni wati do sera ibeta soro biro kono barakela o commerçant jamana chakera euro bilibili babe inventaire ke aw ye mun soro santemeli mun tara kaw je santemeli no ye maje aramadin folo de kankaire evaluer folo ere di folo kanki yere jetimene ki konte bo yana kata sey ka baraka mina samina tato fle ye baranyu manjume ka kono ama sey ka fo mogoyi me ere miri bi ka barajumena ibina jume faraka ni sankurala samina tara eye ala soso jume ka kono ni hakili bala jurmu yafa jume bi bolo kanyeshi ala maala ka yafima ikire evaluer ire kika inventaire ke nyimuke na nyana ndesera mona na manya ere ko kire kuna ikire jetimene ni ala che ka here bodela kana kete ndura sayele mara aw ya bani sankura na ya ay munka kono ibode jetimene mune kera kono munya na kono mumanya kono o bilandi ere fene ki ka bilange fola ka don yi desera mona ikanga mun jetimene yani wati na tauchi ire ki ka bilanaje meni desera ni na doro barabe ki bolo kunfetai anga mabaw kumbu yere konte boni ni chogode sabati anga doniyala mun kunteni ka yere kuna tabiina o fene mun tugura tabiina ko Umar bin Khattabi ta o kacha karamugo yo chaman fi abe yere konte bom minke a yere be chogodi yani alafe marka kuma dobe ko kiyama ni ala ye wele madala bla ka wele leke ko ma fen be kiyama kene ka kale ala ya fara bema fona kara mo kele Umaru ko kabe jigale kono ale de be songa ko mo kele funi ala ya leta to ma ko Umaru ete no tabe kale nyana kale du ire konte boti temeni ka
ni ma belebele ka ala ka ciden kɔta sallallahu alaihi wasallam k'i jɔ ni jɔyɔrɔ belebele i ka ko ka diya ala ye kira bɛ bɔ diɲɛ na waati min o y'a sɔrɔ kɛn bɛ k'i kanu nka o bɛɛ la e sigalen don kiyama ni ala ko a yafara bɛɛ ma fo kelen kɔrɔ tɛ k'e ye dɛ nin de ye muhasabatu an-nafs auto evaluation i yɛrɛ k'i yɛrɛ évaluer k'i yɛrɛ compter bɔ k'i yɛrɛ jateminɛ yana ka taga s'a dɔw ma allahumma rabbi ala ka san ni kan bɛɛ ma hɛrɛ san ye ka kan bɛɛ ma barika san ye ka kan bɛɛ ma jigifa ni jigitugu san ye aqulu ma qultu wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu kana lil awwabin ghafura الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أمبي ألفو أمبا ولي من كبركده كشياني نما تشاما وي ألاتي أمبا ينافع كوكا كجون سوهرمك محمد البشير صلى الله عليه وسلم جومين دو نسلا كشين كلي الله تعالى بسلي كشينتا على كسلي جونكا كشيدو على كسلي جونكا نمد ala ka seli ka kan horonyeli do ka bɔ tasuma kɔnɔ dɔɔnin ma ya allahu ya rabbana an b'a ɲini masaba ala fɛ ala ka hinɛ bɛɛ la kan bɛɛ lajɛlen kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma kɔnɔ dɔɔnin ma an baden alisilamɛw sankɔrɔ ale nalen filɛ a dugu jɛra sankɔrɔ nin y'o ka tile binnen ye e yɛrɛ k'i sigi k'i yɛrɛ jateminɛ majɛ jumɛn b'e la i kan ka mun kɛ i man kan tɛ ka mun kɛ walasa tile kana taa guwa i la kiyama kɛnɛ kan jija o la dɛ Hasan Basari ni fɔ dɛ a ka kumakan na a ko adamaden e ye donw de ye ya buna adam innama anta ayamun fa idha dhahaba yawmun dhahaba ba'duk a ko adamaden e ye donw de ye i ye don e yɛrɛ de tɔgɔ k'a fɔ ko don ni tile kelen taara dɔrɔn k'i fan dɔ de taara ni tile kelen bin na o kɔrɔ ko dɔ de tigɛra ka bɔ i la i fan dɔ taara adamaden man kan tɛ k'a ka waatiw tiɲɛ ten tilew man kan tɛ ka tiɲɛ kalow man kan tɛ ka tiɲɛ san ka jɔ fo k'a sa baara ɲuman tɛ yen e hakili bɛ mun na k'o kɛ saya dun b'i nɔfɛ de i bɛ talon dɔrɔn i binnen kaburu kɔnɔna la o de kama arabuw ka poyidalaba dɔ bɛ yen Ahmadu Shawki a ye nin fɔ a ka kuma na dɛ a ko daqatu qalbi almar'i qa'ilatun lahu inna alhayata daqa'iqu wa thawani a ko adamaden dusukun i ka bâtiment de kɛ yɛrɛ dusukun bɛ panpanni min kɛ k'a bɛ ka kuma de mɛn i tulo t'a la daqatu qalbi almar'i adamaden ka bâtiment de kɛ yɛrɛ a bɛ ka panpan qa'ilatun lahu a bɛ ka f'i ye inna alhayata ko ɲɛnamaya bɛɛ daqa'iqu ko militiw don wa thawani ani sekɔni n'i ye ɲɛnamaya bɛɛ fara ɲɔgɔn kan militi damadɔ ka ni sekɔni damadɔ dɔrɔn i k'i jija o kana tiɲɛ i bolo o kana pɛridi i ye mun k'a kɔnɔ ko de bɛ jateminɛ nin de ye muhasabatu nafs adamaden k'a yɛrɛ évaluer k'i yɛrɛ compter bɔ yan'a ka taa se compter bɔ belebele dɔw ma a dɔ wɛrɛ ye mun ye at-tawbatu nasuha a ye sankɔrɔ bilasira ka sankura kunbɛn ni tuubi ye tuubi min n'a jɛlen ni tuubi ye ala kama tuubi adamaden dɔ ɲɛsiranɲɛ tuubi tɛ natala tuubi tɛ ka tuubi ni ala jati ni ɲɔgɔn cɛ o tuubi sankɔrɔ bilasira n'o ye i ka sankɔrɔ kunbɛn ni a ye i ka foyi t'a la ni hɛrɛ ni kunnawolo tɛ n'a fɔra ko ka tuubi an hakili kana taa dɔrɔn ko kafiru tuubi bɛ ɲini o de fɛ silamɛw tɛ ayi bɛɛ bɛ tuubi kira ka hadisa yɛrɛ dɔ bɛ yen sallallahu alaihi wasallam k'ale bɛ tuubi tile kɔnɔ a ka ca ni siɲɛ 70 ye walima siɲɛ 70 ɲɔgɔn na o tuubi ti dɔwɛrɛ si ala kira bɛ astafurula min fɔ o jurumu minnu bɛ yen astafurula fɔ ko olu jɔsi ko bɔ yen maa si tɛ yen k'i tɛ fili maa si tɛ yen k'i tɛ jurumuna ko kɛ o fili n'o jurumuna ko min b'i ka k'i ka tuubi ni ala cɛ kafiri ka bɔ kafiriya la ka taa silamɛya la o ye tuubi belebele nka silamɛ yɛrɛ ye fɛn fitinin minnu kɛ ala tanama ko minnu bɛ yen n'olu kɛra i bolo i b'o to yen cogo di ka segin i kɔ o fana ye tuubi dɔ de ye i ka tuubi n'o kɛra kabako baara ɲaniya ka da kan ni ala y'i ka jurumu bɛ yafa i ni ala ni ɲɔgɔn cɛ fana ɲana basi si tɛ yen a ye sankɔrɔ bilasira ka sankura kunbɛn ni baara ɲuman caman kɛli ye a ye baara ɲuman kɛ a ni ala cɛ o baara ɲuman sugu ka ca
ere ka hinɛ maa dɔ la o ye baara ɲuman sinji tugu o ye baara ɲuman kuranɛ kalani baara ɲuman zikuru caman kɛli baara ɲuman nafila caman sunni baara ɲuman nafila caman selili baara ɲuman fɛn o fɛn bɛ yen n'a ma k'i ma wajibi ye o kɛli o ye baara ɲuman dɔ ye i bɛ ala sɔrɔ n'o ye o caman ka tila ka arijinɛ fɛnɛ sɔrɔ n'o ye a ye nafila seli ka caya dɛ i ka farida min n'i y'a seli a minɛra a ma minɛ i t'a dɔn dɛ a ye nafila seli i mago bɛna s'a ma kiyama a ye nafila sun a caman i ye farida sun min kɛ i nisɔndiyara ko sunkalo tɛmɛna nka a minɛra wa a ma minɛ wa Allahu a'lam nafila sun min n'i y'a caman kɛ yan a bɛ nin arranger kiyama kɛnɛ kan a ye nafila ko camanba kɛ aw k'aw ka ayiwa baara ɲumanw garanti aw ni ala cɛ yɛrɛ a bɛ se ka sabati cogo min a y'o kɛ ni nafila ye sankɔrɔ an b'a bilasira sankɔrɔ k'a kunbɛn ni duwawu caman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ waati min na bi an mago bɛ duwawu la an ka jamana an mago bɛ duwawu la an yɛrɛ kelen kelen an mago bɛ duwawu la an balima minnu bɛ kɔfɛ wari ɲini na n'o ye tunkaramangew ye o mago bɛ duwawu la o kɔrɔ ko adamaden si tɛ yen k'a fɔ k'i kariyalen don ka bɔ ala wele la a ye ala wele su a ye ala wele tile a kana ala wele gulon maa dama dɔ a la karisa ye duwawu k'an ye karisa ye duwawu k'an ye siga t'a la maa min ka surun ala la ka tɛmɛ e kan a ka duwawu bɛ jaabi joona ka tɛmɛ e kan mɛ o kɔrɔ tɛ k'e fana ka jigilatigɛ kana ala wele a kana kɛ ten ne delila k'a f'i ye n ko adamaden kelen kelen bɛ i yɛrɛ ka mori de ye i yɛrɛ ka mori ye e yɛrɛ ka wuli su kɔnɔna na ala wele min b'i kun nin ye kan ca fɔ ala ko de y'an k'a wele a ma dɔ ta tɔgɔ ma karisaw kan wele k'e t'a la ala m'o fɔ ala ko de y'an bɛɛ k'a wele e yɛrɛ k'a wala wele kana su bɛɛ kɛ sunɔgɔ la ayi kana sɔn o ma kana e ta kɛ dɔrɔn n'i mago bɛ ala la kamana gan dɔ de nana o de ye ka ala wele kuma ye mɛ n'o tɛmɛna dɔrɔn a banna i mago ayi ala kɛra ko de k'a ye ala dɔn gɛlɛya waati n'o kɛra a ye ala dɔn nɔgɔya waati n'o kɛra ala fɛnɛ ala b'aw dɔn gɛlɛya kuma ala b'aw dɔn gɛlɛya kuma عرف ربك في شدة يعرفك في رخاء أو عرف ربك في رخاء يعرفك في شدة نغيا بي واتيمي على دو نيجل يننا كلا في نبي دو أي الله ولي أو كننا السلايا نيجي بوكنا أو سرو ما ي الله ولي أولو كسر الله لا كتمانك نومو بالي الله ولي تشامانا كراكم يقولا كشوف النفلس إلا كمارو لا فام صوبا هنا من أمبايش wakala krete hinira ala ko ka ya fare ka jurumu mayemu kanima mu ebi jofu ki senfuma ala kreye muso jabi sallallahu alaihi wasallam akona ala ko ya fara ne ka jurumu ma o de korone kanda ka suna ete fe ne ka ke jonye mu ba ala wali mando fene ba ala wolidi ka ala bato ka chaya ayo bonya minye shima ne re fene be se ka ala ka bara mini ala ya kenye mise ko wali mando chogon ambe duwawu waati de la an b'a ɲini ala fɛ an ka jamana bɛ bolo la ala k'an ka jamana lafiya an ka jamana bɛ bolo la ala k'an ka jamana kisi juguw kelen do ka janfa min ta ka jamana nin sɛgɛrɛ ala ka jamana bɔ a bɔda ɲuman fɛ ala kana jamana nin to janfatiw bolo an b'a ɲini ala fɛ ala kana an ka jamana bi ala kana kɛ jugu sago ye ala kana kɛ jugu sago ye ala kana an yɛrɛ fɛnɛ kɛ jugu sago ye kan bɛ nin cɛ bɛ ala ka don an ni ɲɔgɔn cɛ an ka denbaya ala k'a ta fanga d'an ma ala ka denw kanda ala ka denw bila sira ɲuman kan ala k'an yɛrɛ nin denbaya kanbɛ an balima minnu bɛ nafolo ɲini na nafolo halala ala ka nɔgɔya we o ɲuman bɔra yan cogo min ala k'o ɲuman segin ka n'an bɛɛ lajɛlen ɲuman sɔrɔ yan furuw bɛ cogo min na bi a ma dogo maa si la a pici pacalen don ala ka hinɛ na k'an ka furudenw k'u kanbɛ ala k'u cɛ bɛn ala ka den barikalen d'u ma ala ka den barikalen d'u ma garijɛgɛ siri bɛ maa caman na an b'a ɲini masaba ala fɛ ala ka garijɛgɛ foni d'an ma minnu ka sugu gɛlɛyalen don ala ka sugu woloma alaw ta ala ka sugu lafiya ala ka garijɛgɛw foni sugu kɔnɔna la bolola baarakɛla minnu bɛ yen an b'a ɲini ala fɛ ala ka marise caman nɔgɔya n'a nɔgɔyara ka baara kɛ ni ala ɲɛsiranya ni tilennenya ye alaw ta ala k'i su o fana na ka wari dun fana halala sira kan ka sɔrɔ tɔɔrɔ t'a kɔfɛ alaw ta ala k'o nɔgɔya n'aw bɛɛ lajɛlen ye minnu ye examen kɛ jaabi cogo ɲuman an b'a ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya jaabi dɔw bɛ olu kan ka bɔ bi ala k'an tulo don jaabi cogo ɲuman na jaabi min bɛ bɔ nin fana kɔfɛ ala ka jaabiw nɔgɔya kalan ɲɛta alaw ta ala k'a d'an bɛɛ ma ala ka siniɲɛsigi ɲuman di an bɔcogo diɲɛ na alaw ta ala ka nɔgɔya an bɛ ala kunbɛn don min a ka sɔrɔ ani masaba alaw ta ala ka di a nisɔndiyalen don k'an kunbɛn an yɛrɛ fana nisɔndiyalen don
melekew be bila maa minnu ɲɛ ka t'u ka arijinɛ so yuru la ala k'an sɔrɔ jamacɛ la minnu bɛna don firidawusu kɔnɔ ala ka ni n'aw bɛɛ fara o jama kan minnu bɛna sigi alakira kɛrɛfɛ sallallahu alaihi wasallam ala k'an bɛɛ lajɛlen garijɛgɛ don o la an ka kuma laban an bɔ don diɲɛ na ala ka hinɛ na o ka kɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma dhalika ala allahi biaziz wa salli allahumma wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika muhammadin وعلى آله ومن تبعه بإنسان يوم الدين سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.